Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Ande muso ka furu sabana minɛ ye sake. Furu sabana wa? Arama, ne jiginne la dɛ. Tarata wo tarata ani alamisa wo alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako 2nan Wido kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.wido.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Bana lakodɔnbali do kosɛbɛ an fɛ yani nɔ Mali kɔnɔ autisme ale ye lujura fana ye min bɛ fiɲɛ bila denw ka kumali ale ni u kɔrɔbayali la. Banabaatɔ ninnu bɛ ye cogo di an ka sigida kɔnɔ yala a furakɛli yɛrɛ bɛ cogo di bi an bɛna o walawalaw ye kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Kan Maroc I17 ale baaraw o bɛ sen na a bɛ tile damadɔ bɔ sisan nɔ fɛn min ye samata sɛgɛncininw ye olu bɛɛ kɛnɛ kan u ka bɔko fɔlɔ o kɔni sen fɛ u ye angolakaw olu dasi Kajatu Bagayɔgɔ ale bɛna perepere-latigɛ di an ma o ko kan. N'aw bɛ ka Advance TV lajɛ ni waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bi araba hali don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la bi an bɛna kuma fɛn min kan kɛnɛya kun kan ale ye autisme de ye autisme ale yɛrɛ ye lujura ye lujura min kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka denmisɛnw olu ka kumali o gɛlɛya k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko autisme ale bɛ se ka denmisɛnnin sɔrɔ kabi a cini ni ka kɔrɔbayali o fana o gɛlɛya autisme batɔ ale kɔni ye maa ye maa min ladonni o ma nɔgɔn a furakɛli fana ko o fana musakaw o ka ca kuma la o de kama an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la fɛn min kɔni ye jɛkulu caman ye olu bilan bɛɛ sen kan ka se ka fasodenw olu kunnafoniya autisme kan barisa ko fɛn min do k'a lakodɔnnenba tɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ an k'an ka kunnafoni ɲininaw ka sɔrɔtaw lajɛ. An fɛ yan Mali la kuma dɔw la bana bɛɛ bana la n'olu y'i sɔrɔ walima ni lujura dɔw fana ye i sɔrɔ i bɛ kɛ kɛrɛfɛden ye autisme ye o lujura dɔ ye min bɛ denmisɛnw ka kuma ale n'u kɔrɔbayali gɛlɛya. Fin damadɔw bɛ yen dɔgɔtɔrɔ y'olu yira ni olu caman communiquer ɲɔgɔn na a ka ca Ala fɛ n'i sera dɔgɔtɔrɔw ma u b'a confirmer k'a fɔ k'i den ye autiste ye o signe ninnu den min ka kuma sumayara n'i y'a ye den ka kow sumayara a bɛ fɔ ko retard psychomoteur a ka kuma sumayara tagama sumayara a ka fɛnw sumayara i b'a sɔrɔ den san kelen kan ka fɛn minnu kɛ ale tɛ ka se k'olu kɛ o kan ka i bila yiri la ko i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔw lajɛ den ka kuma jɔli a tun bɛ kuma a balila ka kuma jɔ o fana y'a dɔ ye den min tɛ sigi yɔrɔ kelen a ka kalan a tɛ se ka a tɛ kuma k'o fara a ka kalan. Den autisme tɔ ladonni tɛ ko nɔgɔn ye i n'a fɔ nin santiri ɲɛmaa bɛ a sɛbɛntiya ɲɛ cogoya min na den dɔ bɛ ale yɛrɛ bolo a ka fɔ la fo dɛmɛbaga jɔnjɔn de ka k'i la. Den autiste caman bɛ kuma u yɛrɛ ma kelen na kuma u b'a k'u yɛrɛ ma ne yɛrɛ den kun b'a kɛ c'est après qu'elle a arrêté avec les prises en charge furaw ni fɛnw a y'a dabila u bɛ kule u yɛrɛ ma ka kuma u yɛrɛ ma fatɔ t'o kɛ yan u bɛ bɔ ka taa u kunfɛ den autiste caman de bɛ tunu hali an ka association kɔnɔ dɔ bɛ yen nɔ a den tununa nin y'a san 3 de den ma ye kɔsa in na dɔrɔn o don
dɔ y'a bila an ka fɛn an bɔra réunion na yan nɔ dɔrɔn a ye message ci ne ma k'a taara k'a den bɔra a taara a yɛrɛ kɔnɔ turu a bɔ k'a bin a kɔnɔ turu chantier dɔ nɛgɛ la fo ka nugu bɔ u taara n'a ye hôpital du Mali la ka taa kɔnɔ kala la mais alhamdulilayi den bɛ basi t'a la. Autisme nasuguya ka ca wa a furakɛli fana sɔngɔ ka gɛlɛn. C'est pas pour que k'a fɔ k'olu taw u da ka gɛlɛn a ko t'a la non den ninnu tali ma nɔgɔn du tout ala minnu y'an ta créer ka dɔ b'a la difficulté 120 b'a la financièrement parce que a wari tɛ se k'a couvrir u bɛ wari min ta ça demande vraiment ça mais à moyen de tes citoyens malien den bɛɛ ye k'a kɛ parce que mun na centre ninnu kelen-kelen a si tɛ jigin wa 20 jukɔrɔ kalo kalo i b'o de sara i den kun wa 20 kalo kalo o se bɛ malien joli ye k'a kɛ. Yala i bɛ se k'i ka adamadenya kɛ togoya di tɔw cɛla i ka danfara man di minnu ye o ye ni lujuratɔ ninnu kamana gan koba dɔ ye Mali kɔnɔ. Anw de bɔra a kalama sisan sinon handicap kura tɛ a bɛ yen depuis mais n'a nana depuis fɔlɔ mɔgɔw b'a fɔ kɔnɔ ye den minɛ dɛ a y'a jata an mɛn o superstition ninnu de kɔnɔ donc maintenant sisan min a dɔnna min na fɛnɛ a dɔnnenba tɛ yan sensibilisation de tɛ ka caya. Den caman bɛ autistique parent caman bɛ yen nɔ u b'u denw dogo de u tɛ bɔ ni den ninnu ye den ninnu kuratirelen b'u bolo so kɔnɔ parce que den ninnu bɛ lawale n'i ye den autistique sigilen foyi t'a ɲɛna la foyi t'a la e t'a dɔn ko fɛn b'a la ko fosi fo n'a wulila ka girin ka kule ou bien ka girin ka fɛn dɔ kɛ donc o maloya bɛ dɔw la ka taa n'a ye jamayɔrɔ la ka girin o kɛ mɔgɔw bɛ n'olu lajɛ o bɛ komi défaite olu bolo. Ni autisme lakodɔnna joona o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka se ka a tigilama dɛmɛ kosɛbɛ sigida kɔnɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko autisme tɔ ye maaw ye maa minnu hakili ka di kosɛbɛ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛna kuma fɛn min kan sisan nɔ o ye karokase ale feereli de ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko karokase feereli o kɛlen don baara ye bibi na Mali kɔnɔ min na ni dutigi caman olu bɛ ka se ka u dayirimɛ sɔrɔ karo kofɔlen ninnu yɛrɛ olu bɛ sɔrɔ so jɔli banni kɔ walima karo ninnu natɔ ka bɔ usine baw la ni minnu karila a jagokɛlaw ka fɔ la ko fɛn min ye nin fɛn kofɔlen ninnu ye k'u sɔngɔ ka di barisa k'olu bɛ u feere kilo de la o karo ko ninnu kun kan an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka u jɔ Mamadu Jalo ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye. Karokase feereli o ye baara ye min tɔnɔ bɛ bɔ a kɛbagaw fɛ hali n'o y'a sɔrɔ maa caman bɛ yen nɔ baara in lakodɔnnen tɛ olu fɛ maa minnu bɛ nin cakɛda in na olu y'a jira k'a fɔ sɔrɔ o bɛ k'a la wa u b'u ka denbayaw dayirimɛ sɔrɔ a la. Bon karokase sugu a ka suma dɔɔni mais a ka tori par rapport au karo normal a ka tori karo normal ye dɔɔni. Bon karokase kɔni a kɛbaga cayara sisan a kɛbaga cayara wa caman b'a feere. Alhamdulilayi karo baara kɔnɔla la a ka fisa dɔɔni mais sanniba tɛ yen ka sababu kɛ jamana yɛrɛ lahalaya cogoya la minɛnw nali cogow ni fɛnw na. Karokase feerebaw y'a jira k'a fɔ nin karo ninnu u bɛ lasɔrɔ fɛn min ye maa minnu n'u ka sow banna ni karo tɔw tora fo ka taa se jagokɛla minnu bɛ na ni karo ye minnu bɛ ci minɛnw jigintɔ fɛ olu bɛ karo ninnu lasɔrɔ o cogoya ninnu na. Bon n'an ye ka karo min kasira o b'a la bon ni dɔw ka chantier banna ni ka chantier banna karo tɔ u mara cogo t'u bolo donc u bɛ se ka na a feere an ma. Ni karo min fɛn importera ka na an bolo minnu bɛ ci an b'olu bila karokase la bon tu b'a to min tɛ karo dɔw bɛ yen u ma kari carton kelen carton fila u bɛ se k'o sɔrɔ karokase la. O de kama a sɔngɔko la bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ bi sɔrɔ a la. An b'o feere par kilo o kilo ye 44 ye ka jigin komi 44 ka yɛlɛ. Ne karokase calculer ka a prix ta ale prix bɛ karo normal duguma dɔɔni parce que par exemple ni karo normal min bɛ bɔ Côte d'Ivoire no olu de karo ko nɔgɔya kosɛbɛ karokase yɛrɛ nɔgɔya kosɛbɛ parce que olu karo ninnu b'an bolo 650 ni 50 660 700. Baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen o b'a jira k'a fɔ nin baara in kɔni a kɛbagaw u bɛ k'u ka dayirimɛ sɔrɔ a la a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye baarako gɛlɛya fo ka taa se jamana ɲɛtaa o sabatili ma. I n'a fɔ a bɛ a kalama cogoya min na CAN U17 ale baaraw bɛ sen na nin waati na Marokokaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Aiglenow ye n'o ye an ka samata sɛgɛncininw ye olu bɛ nin ɲɔgɔndanba in ale tako 15nan o kɛnɛ kan u ka bɔko fɔlɔ senfɛ u ni Angolakaw olu tun bɛ ɲɔgɔn na fɛn min kɔni ye Mali samata sɛgɛncininw ye k'u sera ka Angolakaw olu dasi ni bikuru 2 ye Kajatu Bagayɔgɔ.
farafina wano ka kɛnɛ sifinakaw ta fanfɛla la minnu sisan bɛ toujours san 17 la a baaraw kɔni kundonna mali y'a ka bɔko fɔlɔ kɛ bakurubaden kɔnɔna n'o kun kɛlen don ka ni angola yɛrɛ kɔda ɲɔgɔn na n'a ye nin bakuruba in ta ka la an b'a ye k'a fɔ mali sɛmɛ ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada la ka d'a kan jateminɛnaw ka fɔ la mali ni côte d'ivoire bɛ bakuruba min kɔnɔna na angola ni centrafrique olu jɔyɔrɔ man ka bonya kosɛbɛ nka sifinakaw ka compétition an b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ équipe bolo adama jefila jalo n'a ka cɛdenw u b'u sego ni damara bɛɛ kɛ walasa k'u kisi o gɛlɛya kofɔlen tɔɔrɔ ma ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ jalatigi isa tungara n'a ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ u ka cɛliyɔrɔ la n'o ye jikura air bomba ye a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka taa cɛli fɔlɔ sɔrɔ ka don mali tɔgɔ la sanga 11 kuma dolantan kelen ani kanangolo mali bɛ n'i bolo jigin o la yan'an ka taa sɛngɛlafiyabaw la angola bɛna cɛliw jibɔ a bɛ kɛ filani bɛ ye 1 ani 1 tago filanan baaraw daminɛnen adama jefila jalo kɛlen k'a ka jateminɛw kɛ a bɛna wuli ka jɔ kɛ ka yɛlɛmaliw k'a ka tɔn kɔnɔna na cogo min na a bɛ se ka sebaga sɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ in na o bɛna ɲɛ a bolo ka d'a kan a ka cɛkura dɔnnen n'o ye sunkalo kulubali ye ale bɛna mali ka cɛli filanan sɔrɔ ka don sanga 73 kuma o de bɛ kɛ corner direct dɔ senfɛ o kɔni bɛ tali kɛ cɛlu ɲumanw kan mun sɔrɔ ka don wanaw ka kɛnɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tago fɔlɔ in kɛnɛ kan o bɛ kɛ sababu ye ka mali yɛrɛ kɛ ka sebaga sɔrɔ 2 ani 1 ni ɲɔgɔn sɔrɔ in kɔnɔna na nimisi wasa ko dɔ kɛra fana mali dolantana n'o bɛ tali kɛ sedu dameli kan ale bɛna kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ni ɲɔgɔn sɔrɔ in kɛnɛ kan n'o ye homme du match mali filɛ ka nin sebaga min sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye k'u ka compétition daminɛ ko ɲuman na u bɛ kɛ sira ɲuman kan cogo min na u bɛ se k'u ka laɲini fɔlɔ sabati n'o ye ka qualifier ka taa tour suivant na dɔ de bɛ kɛ sababu ye k'i ka qualification sɔrɔ ko kura ka taa wanaw ka kɛnɛba kan n'o ye coupe du monde katarikaw fɛ yen mun bɛna kɛ san 2025 in kɔnɔna na o laɲini bɛ se ka sabati kabini dolantan bogo filanan hukumu kɔnɔ n'o bɛna mali ni centrafrique kɔda ɲɔgɔn na nin juma nata in na ka d'a kan sebaga mana sɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye k'i qualifier ka taa 8e de finale fɛnɛ kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ko ala ka o sebaya nɔgɔyaw ye kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko aw ɲɛna fama modibo kan sidibe ale ma fɛn min kɔni ye nazarakan kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan barisa modibo kan sidibe ale ye kan bɛɛ da a kanubaw ye tɛnɛndon fɛn min kɔni ye modibo kan sidibe ye faso tɔgɔ la ale na taa a jeniyɔrɔ fin fan wɛrɛ fɛ o kama advance tv baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka modibo kan sidibe ale fo a ka baara ɲuman ale ni a ka jɛɲɔgɔnya ɲuman na an ka ɲɛmadaw la. Ainsi prend fin cette édition que j'ai eu l'immense plaisir justement de présenter. La dernière pour moi à Advance TV. D'autres missions m'attendent. Mes remerciements justement vont à l'endroit de toutes ces personnes, de nos fidèles qui ont justement avec lesquels nous avons passé ces moments ensemble. Et remerciements également à la direction de Advance TV pour la confiance placée en ma personne, aux autres collègues. Bien évidemment, sonnier, réalisateur, chef technicien, journaliste, bref, toute la famille Advance TV, sans exception, j'exprime ici ma profonde gratitude. Je vous dis à très bientôt et qu'Allah bénisse le Mali. On est ensemble. Merci bravo. Ouais. Tout le monde. Merci. C'était bien. Je vous en prie. Ouais. Merci vraiment. Maman, j'aime. Merci bien. C'est bien. Merci. C'est bien. Ouais. Ah, yeah. C'est dur. Très généralement, ni ne mɔgɔ bi ɲɔgɔn na n bɛ a tigi don togo n kan ale ni a bɛ minɛ togo min na. Sincèrement parlant, depuis ne nana nɔ ne ni mɔgɔ fɛn fɛn ye nin aventure in daminɛ ɲɔgɔn fɛ, vraiment a si ka ko ma deli ka se ma. Modibo en particulier, c'est quelqu'un qui est très généreux, très souriant et puis a don ka di mɔgɔ la. Le fait que Modibo est une exception, il faut le dire. De pas une ronde domi. Ma deli ka dimine, ma deli ka ye k'a fɔ ah nin ko in cayara ne ma foyi a bɛ bila min na a b'a kɛ o kɛcogo de la. O kɔni an bɛ Ala deli hali bi min kalifalen don a la Ala k'a kɛ hɛrɛ ye a bolo.
nisɔndiya ko kun do misi fana kun do halisa advance ma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ Modibo Sidibe ye ko ala ka ni hɛrɛ bɛn ayiwa ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la a ye to aw sigiyɔrɔ sanga ɲɛ damadɔ ni ne wulila fɛn min ye nanzarakan kunnafoniyaw ye o bɛna lase aw ma aw kan bɛn don n'a nataw la. N y'a dɔn nin ye an denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa? Arama, ne jiginn'e la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan Wido kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.wido.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.